kɛ fɛn min kan fɛn min bɛ tali kɛ Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron ale makɔnɔlen don Mali la yan nɔ Bamako tɛnɛndon décembre kalo tile 20 o la Macron ka nin nali an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔna la sigi kɛlen don ka fɛn jumɛn de makɔnɔ a nakun ye jumɛn ye aw ni Isa Kabasi de bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ Kaba ni sɔgɔma Fanta Tumuta ka foli belebeleba di ma ka foli di lamɛnbagaw ani filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma olu minnu caman bɛ yen nɔ n'u bɛ ka an wele k'an ɲininka ko kuma ko jɛmu kan tigɛ sɔgɔmada in na tubabu b'a fɔ ten tɔ l'homme propose Dieu dispose nɛgɛ ni a ko don kuma dɔw la aw bɛ na ni ŋaniya ye k'a fɔ k'aw bɛna émission kɛ ka kunnafoni jɛlen di i b'a sɔrɔ nɛgɛw olu bɛ balancer u tɛ sɔn kosɛbɛ gɛlɛya dɔw bɛ don a la o la an bɛ hakɛto ɲini kɛ kuma o kuma ka sababu kɛ bilakunkɛ o tɛ magan ye e yɛrɛ bɛ yan nɔ kabi 5 heures moins wagati o b'a jira k'a fɔ techniciens ni bɛɛ lajɛlen bɛ yan nɔ nka nɛgɛw de ma sɔn balancement ma an b'o hakɛto ɲini belebeleba kɛ an dalen b'a la k'a fɔ anw kanubagaw u n'a hakɛto in ka a minɛ n'u bolo fila ye kunnafoniya ko na sira fɛ Kaba an bɛ don an ka walawalali kɔnɔna la ni o ye décryptage ye bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ Mali ni Faransi cɛla juru kun serelen don kosɛbɛ kunnafoniyaw bɔra k'a bin k'a jira k'a fɔ Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron ale kan ka na Mali la an b'a fɛ k'a dɔn Macron nakun ye jumɛn sigi kɛlen don ka jumɛn makɔnɔ fɔlɔ i y'a fɔ cogo min kunun de kunnafoni bɔra ka bi a kun fɔlɔ yɛrɛ bɔra Faranfinna kunnafoni gafe min bɛ yen n'a bɛ fɔ ko Jeune Afrique a kunnafoni kun fɔlɔ bɔra olu fan fɛ u y'a jira k'a fɔ ko siga foyi t'a la dɛnɛn nata k'a fɔ ko min ye Faransikaw ka jamanakuntigi Emmanuel Macron k'ale kan ka na anw fɛ yan nɔ i yɛrɛ ye kuma kuntigɛ ka ban o ye k'a fɔ wagati laban ninnu na an daɲinen kun don an ka jamana ɲɛmɔgɔw ani Faransi jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kumaw yɛrɛ dayina u ni ɲɔgɔn cɛ kumaw fɔra minnu kun b'an ka fɔ marajɛkulu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ olu kumaw la hakilila jiginna Emmanuel Macron yɛrɛ tun y'a fɔ k'a fɔ ko anw ka marabagaw ko olu ye marabagaw ye minnu fanga dafiri fila ni ɲɔgɔn cɛ ko o bɔra olu de ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'o kumaw ta ka jateminɛ a kun dayina ka se hakɛ ma o de hukumu kɔnɔ a kɛra balinakoba ye mɔgɔ caman bolo k'a ye bi na k'a fɔ ko à la grande surprise de tout le monde k'a fɔ ko Emmanuel Macron k'a bɛ nale Bamakɔ yan nɔ nka hakilila jigin de don nin tɛ Emmanuel Macron siɲɛ fɔlɔ ye ka na Bamakɔ yan nɔ ni i hakili b'a la jumadon mai kalo tile 19 san 2017 19 mai 2017 Emmanuel Macron nana Mali la yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawokaw fɛ yen nɔ an kunnafonidila damadɔnu an taara o la Seri Daniel b'o la ne bɛ o la Kasim Traoré b'o la Shana Takiw b'o la Alexis Kalambri b'o la ani Bari an taara ka taa Emmanuel Macron kunbɛn Gawo ani Ibrahim Boubacar Keita o kɛra a siɲɛ fɔlɔ ye ka na Mali la yan nɔ dɔgɔkun damadɔni o kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la juillet kalo tile 2 san 2017 kelen Emmanuel Macron kelen nana nka zen a ma taa Gawo a nana Bamakɔ yan nɔ yɛrɛ o tun bɛ don hukumu min kɔnɔ o ye G5 Sahel min ni a kuma bɛ sen na o baaraw nundon baaraw kɛra Bamakɔ yan nɔ ale ye ka fara Alama hinɛna Idriss Déby Itno ka fara Christian Kaboré n'o ye Burkina o jamanakuntigi yɔrɔ Christian Kaboré ka fara jamanakuntigi wɛrɛw kan i n'a fɔ Niger kuntigi olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ka na kunbɛnba kɛ Kuluba o tun ye Emmanuel Macron siɲɛ filanan ye ka na yan nɔ donc o kɔrɔ ye k'a fɔ nin bɛna kɛ a siɲɛ sabanan ye ka na Mali dugukolo kan k'a to jamanakuntigiya la nka ni zen ta danfaraba bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ jateminɛlikɛlaw bolo k'a sababu kɛ n'o y'a sɔrɔ tɔ fila minnu bɛ yen nɔ a fangatigilama nana olu hukumu kɔnɔ nka ni zen ta mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko a fɛgɛyalen nana nka a bɛ i n'a fɔ a yɛrɛ de ye laɲini kɛ k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka na Mali la a bɛ ɲini ka na wagati damadɔni bɔ i yɛrɛ y'a fɔ a juru dayinnen don ani an ka marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni min sɔrɔla Jeune Afrique mɔgɔw yɛrɛ fɛ o ye k'a fɔ kuma ɲɔgɔnya bɛ ani colonel Assimi Goïta ni ɲɔgɔn cɛ téléphone na a bɛ ɲini ka na wagati damadɔni bɔ an b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛ kuma minnu nɔfɛ o ye kuma damadɔni ye a fɔlɔ o bɛ tali kɛ min ye anw ka kalatako ka se ka bɔ fangacɛ furancɛ fanga kɔnɔ ka taa démocratie bankun kan i b'a dɔn Faransi jamana marabagaw olu o kɔnɔsigiyaw ka gɛlɛn olu ma kosɛbɛ ka fara o kan min ye Wagner ko kuma ye ni o ye Rusilakaw ka tɔnjɔn ko kuma min bɛ sen na an b'a dɔn k'a fɔ Faransi y'i kan kɔrɔta ni a kuma ye k'a fɔ k'a tɛ jɛn n'a ye bi a tɛ jɛn n'a ye sini hakili la kumaw fanba bɛ boli o fana kan
n'o bɔra yen nɔ oui Barkan ni o ye Faransiskaw ka kɛlɛcɛ minnu ni olu bɛ ka anw senkɔrɔma don dɔ yan nɔ an b'a dɔn k'a fɔ Emmanuel Macron yɛrɛ wulila don da sɔgɔmada fɛ k'a da ko dɔrɔn k'a fɔ ko bon ko désormais k'ale bɛna a ka kɛlɛcɛw sama ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o kuma fɛnɛ da in na kosɛbɛ o de kɛra sababu ye an ka jamana premier ministre yɛrɛ taara Nations Unies o ka tribune na k'a fɔ ko u ye an bila en plein vol o kuma kɛra ɲɔgɔn sama kuma ye donc ninnu bɛɛ ye nin ye kɛnɛ de ye kɛnɛ min kan hali n'o y'a sɔrɔ a tɛna kɛ ɲɔgɔn jaabi ye i n'a fɔ a tun kɛra cogo min nka nin bɛ kɛ kɛnɛ min kan a kumaw lala an dalen b'a la an b'a jigiya k'a fɔ a kumaw bɛ bɔgɔrɔ dɔn hali n'u tɛ fɔ kɛnɛ kan nka hali n'a kɛra u fila ka ɲɔgɔn ye hukumu kɔnɔ n'u kan ka min fɔ ɲɔgɔn ye u n'o fɔ ɲɔgɔn ye o ye jateminɛ kunfɔlɔw ye nin nali ko kuma in kan. D'accord, an ye faamuyali sɔrɔ o la kaba maa dɔw bɛ k'a jira k'a fɔ ko Macron ka nin nali an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin wagati in kɔnɔna na o fɛn min bɛ tali kɛ an ka fanga furancɛ fanga maa ɲɛma Assimi Goïta de fait que ko ale tɛ ka kuma ko o de la ko Macron bɛ ka na yalima o kuma mɔgɔ bɛ se ka kala turu a la wa. Bon o ye mɔgɔ minnu ni olu ye Assimi ninnu lafasabagaw ye nka i tɛ se ka kala turu o la nka a kɔni kɛra balinakoba ye mɔgɔw bolo facteur dɔ bɛ yen il faut k'o facteur fana ka dɔn Faransi jamanakuntigiw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Macron Hollande ni san laban san ninnu bɛ se wagati caman a ka d'u ye u ka kɛlɛcɛ minnu bɛ jamana kɔ kan n'olu bɛ k'u ka jamana tɔgɔ bɔ jamana kɔ kan a ka d'u ye ka n'u sen jɔ olu la Faransikaw fɛ yen nɔ ni jamanakuntigi y'o kɛ o makama ka bon kojugu o makama ka bon walima minisiri minnu man'o kɛ ka na nouvelle kɛ kɛlɛcɛw fɛ o makama ka bon an dun bɛ kalo damadɔni yanni Faransikaw ka kalata yɛrɛ cɛ donc Emmanuel Macron normalement a ka calendrier kɔnɔ a mana kɛ cogo o cogo wagati laban in na kɛlɛ bunnen don Faransikaw bolo yɔrɔ min na a ka d'a ye ka taa sen jɔ o yɔrɔ dɔ la ka na Emmanuel Macron ka na ka t'i cun Gawo tuguni ka Noël kɛ yen nɔ ka sɔrɔ a ma tɛmɛ anw ka jamana marabagaw fɛ hali n'o y'a sɔrɔ ale bolo légitimité t'u la o baara bɛ gɛlɛya kosɛbɛ n hakili la téléphone kan ninnu bɛ tali kɛ o kan kosɛbɛ donc wajibi de don a ma ka tɛmɛ jamana ɲɛmɔgɔ fɛ o de kama an ye programme min kuma mɛn o ye k'a fɔ a bɛna Bamakɔ yan nɔ ani Assimi bɛ ɲɔgɔn ye ani jamana marabagaw bɛ ɲɔgɔn ye nka a bɛ tɛmɛ Gawo fana fɛ ka taa Barkani kɛlɛcɛ minnu bɛ ka t'olu lajɛ o ye facteur dɔ ye facteur wɛrɛ ye min ye o ye k'a fɔ an bɛ kalata wagati la Faransikaw fɛ yen nɔ pré campagne an b'o wagati de la ka déplacer ka na ka sɔrɔ kɛ Faransi kɔkanko hali ni u t'a fɔ ka caya Faransi kɔkanko minnu bɛ kodɔn Faransi o ka gɛlɛn olu ma kosɛbɛ hakililajigin de don sanubɔ dingɛ tɛ Faransi ressources naturelles ka dɔgɔ Faransi fɛ yen nɔ Faransi bɛ balo a dɛmɛ ɲɔgɔn a baara kɛ ɲɔgɔn jamanaw de la donc ni i ka politique extérieure Faransi politique extérieure ni mɔgɔ min jɔyɔrɔ ka bon o la ni président min jɔyɔrɔ ka bon o la minnu ye mɔgɔ kalannenbaw ye Faransi olu b'o tigi de soutenir parce que u b'a dɔn k'a fɔ olu b'a dɔn ils sont conscients k'a fɔ ko ressources naturelles tɛ Faransi donc politique extérieure jɔyɔrɔ ka bon Faransi kalata la ka tɛmɛ hali u ka politique intérieure kan tuma dɔw la donc Macron ka nali c'est vrai que gɛlɛyaw anw ni ɲɔgɔn cɛ olu b'a la mais kalata fana ni min kundalen don Macron kan n'an dayinnen don a yɛrɛ bolo hali mankan dɔ bɛ a kun kan ka sɔrɔ k'a kan ka heure 1 ni minute 30 jɛmukan dɔ kɛ a ka gwara dabaw ko n'o mankan cogoya si la donc a dayinnen don a fana bolo a bɛ yɔrɔ ɲini na yɔrɔ min ni yeelen bɛ se ka da ale kan n hakili la Mali y'o kɛnɛ duman ye Barkani kɛlɛkɛcɛw ka t'i jɔ olu fɛ Faransi telew bɛɛ k'a bɔ k'a fɔ k'a ni Barkani kɛlɛkɛcɛw filɛ nin ye o bɛ a kanu tɔ sinsin Faransikaw olu dusukun na n hakili la taama in bɛ don o fana hukumuba kɔnɔ. Ok, taama in bɛ don o hukumu kɔnɔ kaba hali n'o y'a sɔrɔ la Mali kɔnɔ yan nɔ maliden kelen-kelenna bɛɛ n'a ka faamuyali cogo don Faransi ko lahalaya kan ni e yɛrɛ ɲininka sisan Macron ka nali la Mali kɔnɔ nin wagati laban in kɔnɔna la e bɛ se k'a ko analyser cogo di i y'a ye cogo di. Ne y'a ye cogo min fɛn ɲumanba don yɔrɔ kabi bi tɛ ne b'a f'i ɲɛna k'a fɔ ko jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ marabagaw jeu de ping-pong ka ɲɔgɔn dɔgɔya fo ka se fo Macron ye kuma minnu fɔ des autorités indignes c'est malhonnête c'est honteux ninnu
c'est exceptionnel marabagaw ka ninnu fɔ ɲɔgɔn ma diplomatiquement oui. donc tension in ka baisser o nafa ka bon yɔrɔ ne y'a fɔ a mɛnna n ko a kun ka di ne ye u ka ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjurukanw na kuma minnu bɛ yen u k'olu fɔ ɲɔgɔn ye n hakili la anw ye o min fɔ hali n'o y'a sɔrɔ u ma anw ka conseil ta mais baara taara o de taabolo kan kumaw tɔ bɔra bɛɛdala kuma la k'a kɛ marabagaw responsable dama ni ɲɔgɔn cɛ kuma ye o de labannen filɛ visite la nin cogoya la tantɔ donc anw bolo nin de ye a kɛcogo ɲuman ye o b'a yira k'a fɔ nin bɛ transition yɛrɛ tɔ mɔgɔ espoir di transition tɔ ma. Kaba o la nin ye gɛlɛya min bɛ Mali marabagaw ni Faransi marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se k'a fɔ nin y'o gɛlɛya bantɔla ye wa? Ban tɛ pewu mais nin bɛ camanba de bɔ a la. Ban tɛ pewu mais nin bɛ camanba bɔ a la ka sababu kɛ diplomatiquement ka déplacer ka na mɔgɔ fɛ yen yɛrɛ o ye taamasiyɛn belebeleba ye k'a fɔ ko an kuntilenna ye kelen ye on est ensemble. Ka déplacer ka na mɔgɔ fɛ a tigi ka jamana kɔnɔ yɛrɛ diplomatiquement Faransikaw walima États-Unis kaw fɛ yen nɔ n'u ni mɔgɔ min man di u tɛ na o tigi fɛ yen. Non u t'u afficher n'o tigi ye wa Faransikaw yɛrɛ fɛ yen ne dalen b'a la k'a fɔ hali Faransi jamanakuntigi ni Asimi mana u jɔ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ka photo ta ne b'a dɔn a bɛ kɛ kuma caman ye Faransikaw fɛ yen Zango a ka Ngwara Dabaw ne b'a dɔn u bɛ kuma caman fɔ mais n'i y'a ye k'o barrière bɛɛ to yen nɔ ka na ça veut dire que nafa bɛ a nali la anw fɛ a yɛrɛ bolo ni a nana fɛnɛ ni kuma ni turuma minnu bɛ ni mɔgɔw hakili b'o la ne ma d'a la n'a bɛ sɔn k'olu fɔ n'a ye kuma ni turuma fɔ c'est sûr que contrairement à jamanakuntigi minnu tara par élection n'a ye kuma ni turuma fɔ Asimi Goïta ɲɛna ne dalen b'a la Asimi Goïta bɛ kuma ni turuma fɔ k'a jaabi o kɔni siga foyi tɛ o la ka sababu kɛ sommet de pau la c'est vrai que a ye farafinna jamana an ka jamanakuntigi ninnu sigi min ka di min b'a diinɛ ka ŋaniya la a y'a fɔ u si ma fɛn fɔ mais transition fanga n'i y'i farati k'o kumaw fɔ dɔrɔn o b'i jaabi donc a yɛrɛ fɛnɛ ni il doit o bɛ a yɛrɛ kun na donc n dalen b'a la kumaw bɛ mesurer peut-être que n'a sera Gawo wagati min ni ani an ka autorité ma taa ɲɔgɔn fɛ ani u ka Faransi médiaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma dɔw bɛ a bɛ se k'i yɛrɛ yamaruya k'olu fɔ mais anw ka marabagaw jɔlen a jɔlen ne ma ni kuma ni turuma bɛ fɔ. D'accord faamuyali ko ɲuman bɛɛ lajɛlen ko sɔrɔ Kaba kumakuncɛ kuma. Kumakuncɛ kuma ye halisa ka priorité kɛ yafadeli ye yafadeli ye ka ɲɛsin an lamɛnbagaw ma ni Ala ma basi kɛ renouveau matin sini ani rubrique bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ na ani an kun ye mɔgɔ minnu ka interview minnu kɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an bɛ interview kɛ minnu bɛ passer sini sɔgɔma a interview bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ hali n'o y'a sɔrɔ u décalelen bɛ kɛ dɔɔni ni Ala sɔnna o bɛ sɔrɔ sini sɔgɔma an bɛ foliba di minnu sera ka an ka nin kunkurunin sɔrɔ k'a lajɛ an bɛ u fo minnu y'an wele k'a fɔ k'o kuma ko jɛmukan tɛ daminɛ kabini 7h15 Jimɛ Kantew b'o la Sawadogow b'o la ka bɔ fɔ Burkina frontière la mɔgɔ camanba ye an wele an b'a f'u ye n k'u ni ce Alfuseni Ture ni an b'a fɔ a ma ko Sax Sidibe Arc-en-Ciel ɲɛmaaba maa camanba y'an wele ko kuma ko mun bɛ yen nɔ an b'a f'u ɲɛna k'a fɔ n ko fɛnkɛ de don gɛlɛya dɔ tun bɛ nɛgɛw la l'homme propose Dieu dispose an bɛ hakɛto ɲini kɛ ko don bɛɛ n'a dugusajɛ kan don wa ko den o fana bɛ bi a tabaga de bolo kanubagaw anw ni layidu ta aw ye kunnafoniya ko nasira fɛ wa ni Ala ma baasi kɛ an ni na an bɛ to o layidu kan kɔ gɛlɛya minnu donna baaraw kɔnɔna la bi n'aw ma se ka kibaruyaw sɔrɔ wagati daminɛw la an bɛ hakɛto ɲini kɛ i n'a fɔ Kaba y'a fɔ cogo min ni Ala ma baasi k'a na sini sɔgɔma 7h15 aw bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ jɛmukan in kɔnɔna la aw bɛ na o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a nɔkɔrɔ la. A to n kɔrɔkɛ dɔ fo kosɛbɛ sira b'i bolo Moribo Mao Makalu o ye n bilasirabaga belebeleba ye a bɛ n bilasira nin baara in kɔnɔ kosɛbɛ n b'a fo k'a waleɲuman dɔn n kanubagaba don n kɔrɔkɛ sɛbɛba don k'a Makalu an ka foli b'a ye ka an kanubaga ni an lamɛnbaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo an sera ka kunnafoniya min di aw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la décryptage kɔnɔna la bi o bɛ tali kɛ nin na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an bɛ k'an bɛɛ bolo da ɲɔgɔn ye sini sɔgɔma 7h15 an bɛ segin ka ɲɔgɔn lasɔrɔ renouveau matin wɛrɛ kɛnɛ kan Ala ka tile hɛrɛ